Salam alaikum malien cɛna muso denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni wagati kɔnɔna la mɔgɔ bɛ k'i bɛ k'an suit Mali kunnafoni TV kan an ka foli b'i ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo surtout an ka émission dumanba in an k'an dolo an b'an dolo ni dɛ fɛn in dabɔ kun ye artistes ye a dabɔ kun ye rappeurs ye a dabɔ kun ye mɔgɔ bɛ yen k'an ka kow bila valeur la an ka laadala kow ani artistes ani mɔgɔ i dabɔlen don seko ni dɔnko tigilamɔgɔw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ in kɔnɔna la donc bi an contannen don wa an nimisi wasalen don fana ka an ka artiste belebeleba fila kunbɛn maa fila minnu don je crois que mɔgɔ dogolen tɛ bilen olu maa ninnu kunkolo tiɲɛnen don u tɛ fɛ k'a faamu yɛrɛ de c'est à dire maa ninnu don u tɛ fɛ k'a ɲɛdɔn yɛrɛ de o ye jɔnni ye o ye King Star maaw ye a ye tɛgɛrɛba fɔ ka King Star maaw kunbɛn. Salam alaikum. Wa alaikum salam. A bɛ cogo di? Wa a tɛ cogo la. Cɛw yɛrɛ aw ka kow sumalen don dɔɔnin dɛ. Non foyi tɛ kow la. Hein? Non zéro. Patron. Ouais. Ça va? Ouais ça va Dieu merci. Temps kɔnɔ dɔrɔn. Temps kɔnɔ dɔrɔn. Ayiwa i rappeur ka kow don ko temps kɔnɔ dɔrɔn. Kɔrɔ ko temps kɔnɔ dɔrɔn an bɛna ko de lagiri sisan an bɛna nimisiwasaw de kɛ sisan. An bɛna ko de ɲɛfɔ sisan parce que an tɛ se ka King Star maa sugu ninnu dɔw lada an ka plateau kan k'an ma ko bɛɛ décortiquer u b'a fɔ cogo min na ko décortiquer wa ou bien décortiquer de. O do. Décortiquer de. O de do ka décortiquer o de do. Voilà donc avant tout a ka di n ye vraiment King Star mɔgɔw u k'u présenter. D'accord. An ka foli bɛ Mali kunnafoni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen. Ça fait plaisir. Fɛn ɲɛ b'an na baarakɛla bɛɛ directeur yɛrɛ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Merci. Moi c'est VBest Playboy. Je suis un artiste chanteur. VBest Playboy. Nindu. Bon, ne King Zege. King Zege. Ouais. Non, on s'arrête d'où tu King Zege. Zege. Alors il y a pas de problème. Zege. Faut le billet, il faut le dos merci. Bon, va ça antena tarder question là parce que il va y avoir photo une question tiara ku nana kuma chama fora. Ouais. Ya famia. Ko King Star au flaute manjana mani. Ouais. Donc fin jaman nana konna la quoi. On aimerait vraiment savoir. Ouais. Aga ko aga actualité ani au bina passer projet munu ka ani ko munu nata doni ala migration am. Donc on va benye foya. Mais pour l'instant akadne ka don King Star yo Johnny u borami. U ñogon don togodi. Aka talent aka rapu aka ko nu abbe figra fe nga chukodi. Ayu ñogon don togodi. Jom se go ñefoy. Vas-y. Donc an bɛ foli lasaw bɛɛ lajɛlen ma King Star ye mɔgɔ fila de ye. Moi c'est El Hadji Jeli Fili Korkos. El Hadji Jeli Fili Korkos. Oui. D'accord. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ quartier Mali ma. Quartier Mali. Oh ya o fila ngoro ba ko fila di na. OK. D'accord, OK, problème foyi t'a la ɲa fam. Oh, on va y aller. Ouais, bon, ne Bekay Coulibaly. Donc ne tout me kalama mais Kalabankura. Oui, an ka quartier da hawta wala tan dilla wallahu la. San yala maranga grande famille na Guana. Oh, mais Guana don tro Gana ya nga quartier. O ya nga niveau de yi. Ouais, moi je suis amené passer togom mila magane. Donc OK, ayi jo abi kunyo no bi ami nyo ana di problème ta la lendo afra na lendo donc di ko ni y a pas de c'est problème la farali ko na kabikele e ko ne on est mazu ko ça bon na faro ko magane yere censé doro zo ayi même zone be fo zo amana ga tugo amana ga sugo o ko nte boneda mais en tout cas ay goni magane goni be dogala ma indeni ngadi memeni e mine je fait ça OK, d'accord. Et avant tout King Star borami aw King Star hakilina soro chukudi aw awa jekulu sigi chukudi kaseka benkola kaseka nani King Star. Ouais, bon King Star na to bon le début en flash kunte dongilda ya kanu awo mena vas-y parce que neni VBS era ɲɔgɔn sɔrɔ Kaliburu groupe la
calibre kelen le 27 calibre 27 d'accord ok an ɲɔgɔn sɔrɔ groupe de la donc don fɔlɔ an ɲɔgɔn ye bon i komi ale ka surun ne la fɛnɛ donc an caman bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ mais minnu ka surun ɲɔgɔn na quoi i b'a dɔn diɲɛ yɛrɛ o de ni jama mana caya cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔnnibagaw mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn voilà wa ko bɛ taa bɛn ɲɔgɔn ma ayi an bɛ ɲɔgɔn dɔn mais an ka kow tɛ kelen ye dɛ an ka fiyɛ de sa i kana n ka kuma cɛ cɛ ɲuman i tɛ nin walawala ni walawala a bɛ ka kuma dɔ de labɛn ka bila ne ɲɛ donc après ne bɛ taa jigin o dingɛ kɔnɔ kana don a dingɛ kɔnɔ kana don an ɲɔgɔn sɔrɔ groupe an ye ɲɔgɔn dɔn o groupe la déjà a ka surun ne la donc et puis fɛnɛ ne bɛ se ka information caman sɔrɔ ale bolo i n'a fɔ ale bɛ se k'a sɔrɔ ne bolo cogo min na ka sɔrɔ an ma wuli ka se fo zi ninnu ka yɔrɔ la quoi ya donc an ɲɔgɔn dɔn o cogo la plus donc dɔnkili tiɲɛ na dɔnkilida tun ka di ne ye mais ka se ka dɔnkili da n yɛrɛ ye o sababu y'a kɛla ale de ye quoi parce que ale dɔnkili ale son dɔw da son fɔlɔ da donc a filanan kɛ a taali bɛɛ la studio la ne n'a tun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ya donc a yɛrɛ nana ne ɲininka est ce que dɔnkilida ka di ne ye n ko wa a ka di ne ye mais n ko pour le moment a bɛ taa bon a ye n encouragé donc an ye son fɔlɔw kɛ ka filanan kɛ fo ka n'a kɛ depuis a tun bɛ ne yɛrɛ sama ka taa prestation na k'a sɔrɔ a ma ni ne ye ya mais a yɛrɛ de ye kanto ko donc k'an bɛ ka dɔnkili da mais tɔgɔ yɛrɛ tɛ groupe la k'an b'a kɛ jumɛn n ko bon n'a y'a kɛ fɛn o fɛn donc ale yɛrɛ de ka tɔgɔ créelen ye Kingstar ye Kingstar nana o cogoya la ale de ka tɔgɔ créelen dɛ ka tila ka tɔgɔ dɔn groupe la i ye nin ye e de ka tɔgɔ créelen kɛra Kingstar voilà d'accord ok mais an bɛ fɛ ka dɔn nin kuma in bɛna e fan fɛ Kingstar a sɔrɔla e fan fɛ cogo di e y'o inspiration sɔrɔ cogo di non bon Kingstar ye a bamanankan na a man nɔgɔn voilà Kingstar bɛ i n'a fɔ voilà parce que ni Kingstar ta i ka kuma latigɛ tɛ ni Kingstar ta ka dolo très bien exact a b'o de d'i ma parce que a b'an kunna yɛrɛ un jour viendra an bɛ se ka an bɛ ka laɲini bɛ sɔrɔ dɔn tagalen ɲɛfɛ ya donc groupe in nana n'o o système de ye d'accord an kɛlen don ka défi dɔ de lancer quoi d'accord ni Ala ma basi kɛ inchallah an ka laɲini don mɔgɔ mɔgɔ a bɛ k'an suit nin wagati in kɔnɔna la c'est un plaisir ka se ka aide kɛ an ka artiste jeune révélation minnu bɛ yen minnu fana bɛ fɛ ka lakodɔn ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an ka laɲini don mɔgɔ minnu i mago b'u la u ka contact bɛna kɛ a duguma ni Ala ni kira sɔnna a ma i bɛ se k'u dɛmɛ chef an ma tila ɲɔgɔn na de Kingstar donc nous on voulait savoir a ye dɔnkili dɔw da ni dɔnkili ninnu man ɲi n'est-ce pas basi tɛ an tulo b'i la Fatumata Ture jɔni munna a y'a présider ka Fatumata Ture de fasa da pourquoi munna bon an ma Fatumata Ture kelen dɔrɔn fasa da ala ayi mais mun de la a y'a décider dɔrɔn ka don Fatumata Ture dɔrɔn de kun bon c'est que y'o de diyara ye quoi voilà i b'a sɔrɔ question bɔra o de kan ka diya ne ye question bɔra o de kan question bɔra o de kan mais ani Fatumata Ture ka diya ne de non mais i b'a dɔn Fatumata Ture in filɛ an tun tɛ fɛ k'an da don kuma in na parce que voilà mɔgɔw b'a demander awɔ an ɲininkara la fan caman dɔw yɛrɛ ko fasa in taara nin ye ko bɛɛ kɛ Kingstar mɔgɔw ye ne yɛrɛ kɔni y'a mɛn k'a ye du kelen jɔ o ye ko so in bɛ ɲamana o voilà bi an b'a bɛɛ fɔ yan bi walawala de sinon bɛ fɛn fɛn nɔfɛ an bolo so b'aw bolo ye an b'a bɛɛ walawala bi Fatumata Ture ko in awɔ zɛgɛ zɛgɛ e ka tɛmɛ n'a ye zɛgɛ parce que n'i y'a ye nin ko zɛgɛ a kamana gana de kuma b'i bolo e ka tɛmɛ n'a ye a kamana gana a tɛ fɛ a ka bɔ a da non parce que non masira ko in kuma cayara a ɲɛfɔ dɔrɔn bon Fatumata Ture in filɛ an tun bɛ album dilan de la donc album in senfɛ an mɛnna album tiriki tɔrɔkɔ la an ye min a bɛ 2 ans bɔ album kelen si an dɛsɛlen don k'a dilan a labɔ quoi aw dɛsɛlen don k'a ni fɛnw bɛɛ kɛ ka taa n'a ye droit d'auteur la tout à fait voilà ka procédure bɛɛ suivre voilà bon an dɛsɛra voilà nana kɛ ani Fatumata Ture nana ne n'a a nana don ɲɔgɔn na kosɛbɛ parce que ne nin tɛ quartier kelen an tɛ yala ɲɔgɔn fɛ kuma bɛɛ quoi i b'o yɔrɔ walawala ale bɛ quartier jumɛn na ale bɛ Guana sisan a bɛ Guana sinon a tun bɛ Kalaban Kalabankura awɔ d'accord voilà donc sisan ne ni Fatumata de nana ɲɔgɔn rencontrer k'a sɔrɔ nin tɛ yen d'accord i m'a faamu donc a y'a dɔn ne ye artiste de n bɛ dɔnkilida kɛ donc a ko ma denmisɛnnin dɔ b'a yɛrɛ bolo bon a bɛ fɛ an k'o dɛmɛ a bɛ taa an yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ na moyen t'an yɛrɛ i bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ
a ma nɔgɔ donc a ko an bɛ projet jumɛn b'an bolo k'a kɛ an ko album de b'an bolo an bɛ ka album kɛ bon album banna mais presque ka procédure tɔw kɛ fanga t'an na k'olu gérer quoi donc an tora baro la WhatsApp kan a ye ɲininka ko album gulonnen don mun ni mun de la i b'a dɔn mɔgɔ fila ko la kelen tɛ se ka décision dɔ ta kuma ka ca fo k'a fila bɛɛ de ka question voilà demande kɛ ɲɔgɔn donc ne ko n ko bon téléphone na kuma de n ko kɔfɛ n k'an b'a kuma kɛ tout à fait o wagati a bɛnna ni a ka bitinin ka podium dɔ ye a ka yɔrɔ la a bɛ ɲamana Titebugu de la a y'an wele an tagara podium kɛyɔrɔ in na mais heureusement podium in ma se ka kɛ parce que a don bɛnna état d'urgence ma donc an nana so donc an natɔ a y'a yira n na deku bon an ka fasa da la a bɛ fɛ a ka dɔnkili da la an ka dɔnkili dɔ da la bon an ka foli bɛ Fatumata Ture de wagati in kɔnɔna la an ka émission an k'an tolo kɛnɛ kan ya donc sisan ne ko problème t'a la ne ni tɔ kelen bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ d'accord ni min bɔra la an b'a bɔ a kalama donc parce que an ka baara filɛ an bɛ fɛn bɛɛ programmer de an bɛ taa an ka projet fɛn fɛn kɛ an tɛ an sara mɔgɔ si la an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an pɛrɛnna don min an bɛ taa an ka voix di a banna donc a tun ko n'an bɛ taga an ka fan a bɛ wari d'an ma an bɛ taa studio la mais an ye son caman de kɛ ka na ka sɔrɔ mɔgɔ wari t'a la donc n'i bɛ fɛ a bɛ n'a fɔ aw ye a fasa da voilà ka sɔrɔ a ka wari t'a la a ka wari t'a la Fatumata Ture ka dɔrɔmɛ tɛ sɔn in na ha ŋanaw King Star donc du coup sisan ne ni n ka cɛ kumana donc an y'a yira ɲɔgɔn na n'an bɛ taa sɔn kɛ an ka taa sɔn kɛ an kana foyi fa ni sɔn banna don min na an bɛ taa yira la bonya b'o de la quoi kosɛbɛ tiɲɛ ya donc an ye sɔn kɛ an taara an y'a wele ka rendez-vous ta ni a ye don min f'a ɲɛna an ma t'o dɔn an taara o don na voilà a ye don min f'a ɲɛna an tagar'o don ka taa sɔn yira a la fo a fɛ yen donc kɔfɛ a ye layidu ta a ko bon album plan bɛ mun de kama sisan ko fa an y'a yira la bon album balannen don 300-200 000 ɲɔgɔn kosɛbɛ mais an mago t'o bɛɛ la bolo kan n'a bɛ se k'an dɛmɛ ni min ye parce que son in bɛ album na n'a sera k'an dɛmɛ ni min o de ka d'an ye kosɛbɛ i m'a ye donc a ko bon k'an ka taga ko jeudi Fatumata Ture an wele ko k'a bɛ transfert k'a ma an b'o de fɔ ko ka son di bon ne ka cɛ y'a yira non son dili o t'an fɛ la koyi parce que a bɛ album na déjà ni son dili kun don ce n'est pas la peine an tun ka déplacer quoi an b'a caman sur WhatsApp ya donc an nakun kun ye min ye komi a yɛrɛ ko ten problème t'a la a kɔni bɛ album na déjà ok d'accord donc ne bɛ kuma di n tɔ ma a b'a jaabi patron an tulo b'i la dɛ kuma jumɛn b'i bolo u bɛ fɛ ka mun de ɲɛfɔ an ye se y'a fɔ togo togo a kɛra o togo de la kosɛbɛ ya donc a layidu caman taara ko a bɛ weleli kɛ ou bien a seko ye min ye a b'a kɛ ya bon jusqu'à présent m'a fɔ fo n'a kɛra VBS ye sinon ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne y'o fɔ VBS nana ka tɛmɛ mɔgɔkoba ninnu ne t'a la awɔ mɔgɔkoba ne t'a la patron i bɛ ka kuma min ɲɛfɔ je crois que i bɛ k'a faamuya ka fɔ ka bɔ Mali kunnafoni TV parce que ni n ko mɔgɔkoba n t'a la mɔgɔw bɛ yen nɔ n'i y'a f'olu ɲɛna n'i ye fɛn dɔ fɔ ne ɲɛna olu kan wala olu dalen don ne la ka tɛmɛ i hakili tɛ mɔgɔ caman na olu dalen don ne la ka tɛmɛ olu kan mais ni n ko mɔgɔkoba n t'a la ko tɛmɛna ni minnu cɛ olu de ko don d'accord n'a ma ban ɲuman na quoi problème foyi t'a la n y'a faamuya VBS de bɛ ale de n'u caman bɛ ɲɔgɔn kalama sinon hali ne ka réseau ko WhatsApp ko ni fɛn ninnu a bɛ n kun dɛ mais ni mɔgɔ min ye n wele ko n ye nin fɛn in ci ma an ka fɛngɛ donc a lajɛ u n'a ɲɔgɔnna ninnu sinon ne sɔrɔ man di réseau kan mɔgɔ contact fɛn bɛ tɛmɛ ne ni mɔgɔw cɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ VBS de n'u cɛ fɔlɔ d'accord ok donc album ko kɛra o cogoya la donc an nana to o cogoya la d'accord tora ka layidu di ka donw di fɛn ma taama mɛnɛ sisi ma bɔ donc après ala yɛrɛ nana kɛ an ye fiɲɛ bɔdanin dɔ sɔrɔ inchallah donc ka se ka wari dɔ fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ donc ka se k'an ka album finaliser d'accord mais ale kɔni ye layidu minnu ta a ma kɛ donc après a ma jɔn ye layidu min ta jɔn ye layidu Fatumata Ture ye layidu min ta anw ye donc a ma kɛ a ma se ka a ma kɛ aw sagoya la a ma kɛ a ma fɛn kɛ aw ka dɔnkili ta k'a da ye ne yɛrɛ hakili b'a la yɛrɛ a ma kɛ ne yɛrɛ hakili b'a la a ka fɛn yɛrɛ d'a ma o kɛra don min an taara sɔn yira a la an natɔ bon d'essence bon ne bolo est-ce que aw bɛ hakɛ to o yɔrɔ fana la est-ce que o tɛ dépend c'est-à-dire mɔgɔ minnu fana bɛ aw kɛrɛfɛ minnu b'a fɔ karisa dɔnkili bɔ a la sa ka taa est-ce que olu mɔgɔw tɛ non bon i b'a dɔn artiste filɛ i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ artiste sago b'a ka
micro de la. Tout à fait. A waritigi sago b'a yɛrɛ ka wari la. I m'a faamu wa. Kosɛbɛ. An ye fɛn kɛ min kama nata tɛ mais. Non mais artiste étant artiste i bɛ baara kɛ i ka tɔnɔ de kama i bɛ baara kɛ pour voilà i ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ a bɛ dɛmɛ na wagati album in fɛnɛ kun kɛli ni kan yɛrɛ parce que san fila mɛnna sen na. kosɛbɛ. ya album son dɔw yɛrɛ bɔra ka mɛn. ya d'accord donc an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni wagati in kɔnɔna la tout d'abord an bɛ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ k'an suit ni wagati la an b'i fo an ka foli b'i ye an ka émission an k'an tolo kɛnɛ kan donc an ka artiste belebeleba fila min b'an bolo bi ça c'est des jeunes artistes dont u ka révélation a dogolen tɛ mɔgɔ la o ye jɔn ye o ye King Star ye an ka foli bɛ u ye an ka plateau kan d'accord donc on va et pourquoi aw y'a choisi ka don rap dɔrɔn de kɔnɔna la munna aw ma essayer ka métier wɛrɛ kɛ ka juste le rap. ouais bon an bɛɛ bɛ métier wɛrɛw kɛ. ouais mais pourquoi juste le rap munna rap dɔrɔn parce que on voit aujourd'hui k'a fɔ ko aw ka plateau ninnu kan aw ka kɛnɛw kan aw ka fɔliw la an bɛ rap de y'a kɔnɔna la et sans mentir aw bɛ se k'aw présenter fɛn min ye bi o ye art de ye o ye art de c'est awɔ sinon ni art tɛ bon je crois mɔgɔw kɔni t'aw dɔn ten. bon an bɛɛ bɛ ko wɛrɛw kɛ o. voilà mais pourquoi munna aw y'o kelen dɔrɔn de choisi. awɔ parce que o ye kanu yɔrɔ ye. o ye kanu. a ye rap de kanu. ouais musique de kanu vraiment. a ye musique de kanu. ouais d'accord ok problème foyi t'a la bon chef aw fila question imposé len don aw fila de kunna aw ma dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an filɛ yɔrɔ min na sisan aw ma dɔn Mali bɛɛ t'aw dɔn fɔlɔ i y'a faamuya mais mun de la aw nana ni album pourquoi l'album or que aw ma dɔn moi je crois que an bɛ mɔgɔ minnu ye k'u bɛ album kɛ fɔlɔ c'est des gens minnu ye u ye nin kɛ u ye nin kɛ u ye nin kɛ u ye palew fɔ u ye nin kɛ tan après cela maintenant u nana ni ko wɛrɛw ye quoi mais munna aw ma dɔn aw nana ni album directement a b'an dabali ban parce que non tiɲɛ an t'aw dɔn voilà donc pourquoi l'album mais hali palais fala caman ye palais fa caman ba de bɛ minnu ye palais fa album t'olu fana bolo i n'a fɔ jɔn a caman bɛ yen mais i n'a fɔ jɔn kelen a baden bɛ ayi non mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn ayi non non n ka cɛ i bɛ réseau kɔnɔ i yɛrɛ b'a n bɛna na nin kuma dɛ non artiste baden de bɛ yen bi mɔgɔ tali tɛ k'a fɔ k'i y'a ta tɔgɔ ma ou bien k'i ye fɛn dɔ fɔ quoi mais i n'a fɔ jɔn parce que bi an ɲɛ bɛ Mali la Mali kɔnɔna artiste ya bɛ cogo min na an ɲɛ b'a la mɔgɔ caman de bɛ bi u bɛ ka palais ta u bɛ concert kɛ u bɛ fɛnw kɛ i m'a faamuya aw hakilina ye jɔn ye aw bɛ fɛ aw ɲɛsin n tɛ taa yɔrɔ jan jɔn n bɛ kala sɛmɛ a la ka tɛmɛ Bagarɛ bɛna palais ta a bɛ ka concert kɛ Bagarɛ i jɔ s'il te plaît Bagarɛ Flow a bɛ ka palais ta a bɛna concert la palais de la culture la kosɛbɛ album t'a bolo non mais album tɛ Bagarɛ bolo a ma deli ka album bɔ mais mun de bɛ ni Bagarɛ Flow cɛ foyi tɛ ne ni Bagarɛ cɛ Bagarɛ ne ka di trop walayi mais album t'a bolo non c'est bɛ ka lagosi o tɛ o d'accord album t'a bolo o baden de bɛ artiste baden de ye palais o fa album t'u bolo d'accord ne ye fɛn dɔ de f'i ye kuma kɔnɔ base de ye quoi kanu de ye fɛn bɛɛ mɔgɔ minnu ma dɔn o ka objectif nana kɛ mun ye fɔlɔ n'i y'a mɛn i bɛ kule k'i ye artiste yɛrɛ fɛn dɔ de b'i kɛ artiste ye n'i y'a mɛn i b'a fɔ i ye chauffeur yɛrɛ mun de b'i kɛ chauffeur ye o ye jumɛn permis de conduire d'accord e m'a faamu an ye artiste ye an b'an tɛ gosi n'a ye parce que carte d'artiste b'an bolo an y'an ka album k'o de kama ka taa n'a ye droit d'auteur la ka œuvre k'an ye quoi an y'a dabɔ o de kama tagalen ɲɛfɛ tɔgɔ bɛ Ala de bolo tiɲɛ don n'a ma sɛgɛn a bɛ n'ale inchallah toujours an bɛ foli bila mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ k'an suit nin wagati nin kɔnɔna la Mali kunnafoni TV kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ k'an suit nin émission kɔnɔna la an ka artiste belebeleba fila min b'an bolo n'o ye King Star an ka foli b'u ye ka na an ka wele jaabi an ka plateau kan an k'an tolo émission kan sisan an bɛ tɛmɛ n'a ye cogo di n fa ne bɛ fɛ k'aw ɲininka fɛn dɔ de la o an tulo b'i la aw ni Madolbi cɛ jumɛn ye sugu ni sa la Madolbi mun de bɔ aw ni Madolbi parce que Madolbi fo k'a ka ko walawala quoi mun de b'aw n'a cɛ a b'a ɲɛfɔ an ye di kɔrɔkɛ ok Zɛgɛ i tɛ dɔ fɔ Zɛgɛ nin ɲɛfɔ dɛ foyi t'an ni Dɔl cɛ foyi t'an ni Dɔl cɛ seulement dɔrɔn Madolbi ɲɛ b'i ka ninnu na i ɲɛ b'u la a tulo b'a la yɛrɛ kɛ n'a fɔ o t'i dɔn y a pas de problème a kɔni kɛr'i ɲɛna i yɛrɛ ɲɛ bɛ émission na mun de b'i a n'a cɛ wala foyi t'an n'a cɛ bon Madɔl ye an kɔrɔ de foyi t'an ni Madɔl cɛ an kɔrɔkɛ i n'a fɔ ka taa sira jumɛn fɛ bon ne bɛ bɔ village kelen de la an bɛ village kelen mɔgɔw de donc ne ta nana ten d'accord
i m'a faamu mais artiste fɔlɔ min fana y'anw ladon mobili kɔnɔ ka bɔ ni anw ye dɔl le don madɔl le don an ka foli bɛ madɔl bɛ yen nin wagati in kɔnɔna la an ka émission an k'an tolo kɛnɛ kan an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn a bɛ ka min kɛ denmisɛnnin artistes ye je crois a bɛ ka fɛn dɔ k'aw ye ala d'anw ma o ye belebeleba de ye donc a bɛ se ka welekan jumɛn bila a ma ou bien a bɛ se ka foli jumɛn lase a ma non a ka foli b'an yɔrɔ yɛrɛ de a ye minnu k'an ye an tɛ se ka ɲinɛ a kɔ an bolo et puis a ka événement foyi tɛ kɛ k'a tɛ King Star tɔgɔ don min na wa n'an taara fana an bɛ prester awɔ donc an ka foli b'a ye o la kosɛbɛ kosɛbɛ d'accord ok mais an tun nana kuma dɔ mɛn wagati dɔ la a kuma bonyana kojugu nin kuma in bonyana dɛ nin kuma in bonyana yɛrɛ de bon faut que an k'a décortiquer an k'a walawala an k'a ɲɛfɔ dɛ n ka cɛ question bɛ taa e de fan fɛ a bɛ taa ne de fan fɛ e de fan fɛ awɔ problème t'a la mais mun de la mɔgɔw ko e ni nin farila ko n t'a dɔn ko madɔl b'i taara dɔ de ta kɛnɛ kan wa jɔn de k'a taara o tigi kɛ samala ɲɔ ye k'a ye k'e to yen ko sa bɛ ka bɔ yan bi e m'a ye kunkolotalaw de ye qualité fait la différence mɔmɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye qualité ni t'anw fɛ i kana lagosi an m'an ka baara dɔn on est qualifié King Star y'an ka famille fo ka san ta bila on est soudé i y'o fɔ i ka auditeurs ye e ka segin ka freestyle kan n yɛrɛ k'a dɔɔni fɛ e ko sa bɛ ka bɔ yan bi sa bɛ ka bɔ yan bi e m'a ye kunkolotalaw de ye qualité kunkolotalaw de ye qualité quoi kunkolotalaw de ye qualité ayi kungo tɛ dɛ n ka cɛ chef a ka ɲi parce que daraka kɛra dɔgɔlama de sɔrɔ ka baara bɛn bɛ cɛ ɲuman ka baara bon sisan question belebeleba bɛ ka taa dɛ ew ani zɛgɛ aw ye ɲɔgɔn dɔn cogo di aw bɔra min aw ye ɲɔgɔn dɔn cogo di ka na aw sigi k'a fɔ k'aw bɛna rap dɔ comment dirais-je k'a fɔ k'aw bɛna groupe dɔ créer ko King Star aw ye cogo di a nana cogo di hakilina jumɛn nana o la jɔn fɔlɔ y'a hakilina King Star nana hakilina bɔyɔrɔ ka jan kojugu ayi mais a nana cogo di vas-y on vous écoute hakilina nana VBS de King Star in créer mɔgɔ ka tɔgɔ dalen tɛ dɛ ale yɛrɛ de don n ka cɛ an ka tɛgɛrɛ ba fa kunna an ka foli b'i ye VBS parce que pour ka mun fɔ Mali rapu Mali dɔnkilida ko ninnu ma nɔgɔn donc n'i y'a ye mɔgɔ min ye hakilina sɔrɔ ka se ka kunkilenna sɔrɔ k'a fɔ k'an ka groupe dɔ de créer an denmisɛnnin nama an ka fara ɲɔgɔn kan ka tila ka mɔgɔw la maintenir o jɛ kelen kɔnɔna la c'est que ça fait pas a ma nɔgɔn mais ko caman b'a kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka kow latanya hali bi Ala ka laɲiniw lasabati d'accord donc sisan mun de nana ni a ye ani aw ye hakilina jumɛn de sɔrɔ ka sa aw lase bi ma ka se bi ma stade i n'a fɔ cogo di mun de ye aw lase nin groupe ko ni fɛn ninnu ma bon fɛn bɛɛ courage de ye n'a b'i kunna i bɛ fɛ ka ɲɛ sɔrɔ fɛn fɛn na i b'o ta ni sɛbɛ de c'est vrai sinon ko wɛrɛw bɛ min tɛ musique fana ye o oui mais an bɛ ko wɛrɛw kɛ min tɛ musique ye ko baden an tulo b'aw la dɛ an bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn an bɛ baara wɛrɛw kɛ min tɛ musique ye mais musique de yira la parce que an fana o de yira mɔgɔ la o de ka d'an ye d'accord kosɛbɛ o de kama an bɛ k'o ko in kɛ o de y'an se yan bi fana n'an kun tɛ ko wɛrɛ kɛ min fana tɛ musique ye an filɛ yɔrɔ min na an kun tɛ sigi yan dɛ n'an m'a sɔrɔ an ka cɛ foyi ma ɲɛnabɔ an bɛ taa an ka projet kɛ mɔgɔ si tɛ a dɔn a wari bɛ bɔ yɔrɔ min na jamais ne bɛ baara kɛ VBS bɛ baara kɛ ni projet b'an bolo ne b'a wele cɛ projet an tɛ taa projet kelen kɛ donc bon an b'an profiter nin fɛnɛ fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ka Fatma Star fɛnɛ fo Fatma Star an mana taa ma cogo o cogo an mana dɔɔni fara ɲɔgɔn kan ka taa cogo o cogo wala o kelen na a b'an ka projet kɛ puis fɛnɛ don min bɛ d'an ma fɛnɛ o don an b'an ka projet sɔrɔ donc a bɛ kɛ an sago ye a bɛ tila ka kɛ an kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛnɛ sago ye i y'a faamuya n y'a faamuya aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali rap kɛ cogo la bi vous êtes des jeunes artistes donc aw ka laɲini aw ka évoluer aw ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan bi aw bɛ se ka mun de fɔ Mali rap ko la bon bi Mali rap b'aw bolo cogo di aw hakilina ye jumɛn ni Mali rap ko la parce que n bɛna n b'a question poser n'i ye Mali rap ta k'a lajɛ bi caman b'a fɔ a yɛrɛ ma k'a ye dɔnkilidala ye mais pourtant u donna ko in kɔnɔ cogo min na je crois an bɛɛ kan ka bɔ a kalama aw dun aw bɛ mɛnna ko in kɔnɔna la aw hakilina ye
jumɛn kelen Mali arabu ko la. Bon, aw bɛ mun de mi Mali rappeur ka ko la quoi anɛ mun. Bon an kɔni bɛ min fɔ rappeur ye dɔrɔn artiste bɛɛ ka baara kɛ bɛɛ ka dɔnkili da an b'o de fɔ o de conseil y'an bolo n'i y'a mɛn sini an fana dɔgɔninw m'an jukɔrɔ de ka na kosɛbɛ olu bɛ fɛ ka k'u kɔrɔw de sini mais anw tagacogo ma ɲi dɛ an ka ɲɔgɔn nɛgɛn bɔ a la. Aw tagacogo i n'a fɔ aw jɔn kelen. Dɔnkili tɛ yen bilen o sisan dɔnkili tɛ yen bilen dɛ an bɛ ɲɔgɔn musalaka de mais n'i y'a fɔ i bɛ don dɔ gasi la alors que. ayi gasi tɛ o. voilà juste min ma ɲi o bɛ yɛrɛ kɛnɛ kan. u b'a dɔn ko bɛ k'a kɛ u yɛrɛ b'a dɔn a ma ɲi u bɛ ka genre min kɛ a ma ɲi o. jɔn. u bɛɛ b'a dɔn. u bɛɛ i n'a fɔ jɔn kelen. e bɛ fɛ ka minnu mɛn dɛ olu yɛrɛ de ko don. ne tɛ fɛ k'a fɛ pas k'a fɔ ne bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ ta mɛ ou bien ne bɛ fɛ ka. mais ne minnu fɛn dɔrɔn u ka dɔnkili da a banna o. o kuma e tɛ u ka dɔnkili da. e yɛrɛ bɛ TikTok feere kan tɛ. e bɛ fan bɛɛ e bɛ ko in bɛɛ kalama e tɛ dɔnkili bɛɛ qualité dɔn sa. ne tɛ Mali rap ko ninnu kɔnɔna la i n'a fɔ aw b'a kɔnɔ cogo min na parce que aw ka baara de don. bon min bɛ yen an bɛ fɔ i ɲɛna an ye message de passer sisan. d'accord ok bon sisan kumalasurunya la an bɛna question poser question min don c'est très simple. aw jija a ka jaabi o la quoi. aw yɛrɛ ɲɛ bɛ bi Mali rap kɛcogo la i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na. awɔ. ça me fait farman ba. awɔ. ça me fait farman ba. kɔrɔkɛ. aw kɔrɔkɛ don de. e y'an fa yɛrɛ. e cɛ. a bɛ se ka kɛ VBS kɔrɔkɛ. awɔ ye VBS ouais. VBS kɔrɔkɛ de don. ayiwa i y'a ye maaw tɛ kun kelenna kelen a tɛ ko ɲɛ. a b'i ja tigɛ san voilà b'i ja ja tigɛ san a ka concert bɛ na kɛ san donc an ka taa n tulo b'i la. bon o kɛlen ne kɔrɔkɛ de don kɔrɔkɛ ouais ne kɔrɔkɛ de don Mali artiste bɛɛ ne kɔrɔkɛ de bɛɛ. d'accord ok mais aw hakilina jumɛn de ye ça me fait farman kan quoi parce que ça me fait ka ko in bɛ ka mɔgɔw a ma ɲi quoi. i tɛna foronto dunnaw da ye yan dɛ. aw kɔni o kuma t'a la Zɛgɛ i t'o jaabi ne da t'o la dɛ. Zɛgɛ non c'est un artiste comme vous a n'aw bɛɛ artiste ya suguya kelen de ye. an tɛ suguya kelen dɛ. e ka Sami Fɛ ka son ta k'a lamɛn e bɛ mun de sɔrɔ a kɔnɔ putɛrɛ. cɛ maliyɛn tolen don basico dɔrɔn de la a banna dɔrɔn i m'a faamu bon ni ne fɛnɛ ye Mali yɛrɛ cogoya ye quoi Mali yɛrɛ cogoya de ye nin ye n ka cɛ. n'i y'a faamu e bɛ fɛ k'a fɔ ko Sami Fɛ kɔni basico dɔrɔn. Sami Fɛ walayi Wizi Wozo ka fisa ni Sami Fɛ Wozo tɛ kan fɔ dɛ mais Wizi ka fisa n'a ye ça je te le dis hein. cɛ Sami Fɛ kɔni hali i ka dɔnkilidalaw fɔ. abo wala dɔnkili question wɛrɛ b'i bolo a Magalɛ. ayi dɛ parce que nin question in c'est très très important. Magalɛ e yɛrɛ bɛ jɔn de dɔn Mali rap in kɔnɔ yan nɔ sa ko bɛɛ tigɛlen ko mɔgɔ b'a fɔ ko ko kan t'a da jɔn. Mali kɔnɔna la i n'a fɔ arabu fara e bɛ ka ɲininka o de la o. hali catiribɔlaw comédien ko mɔgɔ tigɛlen don a la. awɔ. e yɛrɛ hakilina jɔn don. a yɛrɛ ne ye question de poser kunna bali b'i ka kanda de la o. ne awɔ. ayi non moi je suis là pour poser des questions. e fana tɛ se ka dingɛ ne bɛ yan de bila a kɔnɔ nka cɛ k'i yɛrɛ k'i jɔ an kunna ka lajɛ o tɛ kɛ o an bɛɛ bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ de. i ma kuma in faamuya. awɔ. ne bɛ yan de ka question de poser aw kunna. ouais mais bon ne ye question poser ni an y'o jaabi n'an fana ye dɔ poser i fana ka kan k'an jaabi dɛ ou bien. ok vas-y question poser ne ko de n ko e bɛ mɔgɔ jɔn de dɔn Mali rap in na yan nɔ ko kan sɛbɛlama yɛrɛ t'a da. Mali rap yɛrɛ k'i bɔ catiri da la hali catiri bɔlaw. catiri bɔla ko kan t'a da. awɔ. bon moi je pense que tiɲɛ na ni ne kɔni ka baara tun ye rap ye ne tun b'o tigi f'i ye sisan mais comme ne ka baara tɛ an b'a poser rappeurs de kunna an b'a poser rappeurs de kunna minnu nalen don an ka kɛnɛ kan il y a pas de problème. yɔrɔ e ka baara tɛ arabu ye. non ne ka baara tɛ. mais i b'a kalama e bɛ min dɔn an t'o dɔn. ah bon parce que kuma question dɔw bɛ kɛ e bolo cahier la. an tɛ nin dɔw kalama yɛrɛ. tellement que i pereselen don a sɛbɛn cogo la f'i ka ligne bɛ aran bila. e t'o jateminɛ mais nka bɛɛ fɛ ala ye kɛ. non an ka taa. mais i jɔ sa sisan question jumɛn de poser de parce que a pereselen don. i jɔ sa ne bɛna min fɔ VBS question jumɛn de poser i ka cɛ kunna sa k'a digira la. parce que Sami Fɛ ko kuma in ye kɔrɔ. Sami Fɛ tɛ rappeur de. non Sami Fɛ parce que n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna. ayi i jɔ sa rappeur tɛ. rappeur. aw ka jɛkulu mɔgɔ dɔ tɛ. bon tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ Sami Fɛ suguya dɔn walayi. la ilaha illallah votre rasulullah an ka rappeur ba Sami Fɛ bɛɛ b'a dɔn. ne ko Zɛgɛ mun na i bannen bɛ kɔrɔkɛ Zɛgɛ. patron
sisan mun y'a to i bɛ ka na ni hakilina i bɛ ka na ni kungilinna in ye i b'o de ɲɛfɔ ne ɲɛna parce que ne t'a dɔn kun jumɛn la min ye i ni Samifɛ se ɲɔgɔn ma ne t'a dɔn. Voilà foyi ma ne ni Samifɛ se ɲɔgɔn ma a tɛ ne dɔn yɛrɛ. Ah bon? Mais parce que ne kɔni b'a dɔn mais a tɛ ne dɔn. Mais e ne kɔrɔkɛ dɔn ka sɔrɔ artiste de don. Ayi mais i b'a dɔn min ye ne n'a a se ɲɔgɔn ayi bon ne y'a dɔn ni comédien système de. Comédien de don a bɛ ka kan minnu fɔ. Comédie de don. I tɛ se ka kɛ artiste kan ye. Samifɛ tɛ se ka kɛ artiste. Hali Kilaba bɛɛ t'a dɔn ko Kilaba ye comédien. Ayi mais attends mais imagine Kilaba ka son lamɛn ni ne yɛrɛ Kilaba ka son lamɛn ne bɛ yɛlɛ parce que son yɛrɛ son yɛrɛ kɛcogo diyara ne ye trop n tɛ se a ta ɲɔgɔn de la sinon n b'a kɛ Kilaba ta ɲɔgɔn walayi n tɛ se Kilaba ka dɔnkili da. mais pourtant Kilaba fana ta ninnu man gɛlɛn. walayi Kilaba ta a gɛlɛya fara a nɔgɔya mais e ma Kilaba u bɛ artiste de o. Ayisa sisan ne bɛ fɛ ka min dɔn quoi. Patron hakɛ to dɛ. sans mentir Samifɛ ye mun kelen de k'e la quoi. parce que Samifɛ ma foyi kɛ ne la koyi. mais Samifɛ de tɛ parce que e bɛ k'a fɔ. artiste tɛ de ya ou bien dɔnkilidala de. voilà Samifɛ tɛ dɔnkilidala ye mugu de yirila a nɛmu. Ni bɛ dɔnkilidalaw fɔ Samifɛ bɔ a la. Malien cɛ n'a muso denmisɛnnin vraiment kɔrɔ a tulo b'a la Samifɛ a bɛ ka min fɔ. o kɛlen de don Samifɛ nanen don ta ɲini de la ta ɲini na ni dɔnkilidala ye kelen ya. a bɛ ka ta ɲini sari a bɛ ka a tɛ se comédie la a tɛ se dɔnkilida la. Samifɛ ko Samifɛ e bɛ fɛ ne ka suguya jumɛn fɛ ɲɛna ko Samifɛ y'o ye mɔgɔ min tɛ se dɔnkilida. ayi n ka cɛ sisan kɔni vraiment n'a y'a essayer Magadɛ question wɛrɛ bɛ yan. ayi an ka taa fɛ Magadɛ a ka fara kɔrɔkɛ la quoi. sisan n'a y'a osé de u bɛ ka an ɲɛ b'a ka plateau nin na sisan an ɲɛ bɛ plateau la sisan an ka plateau la u bɛ ka essayer ka siyɛn ta de kɛ. ni kɔni b'a dɔn nin kɔgɔlen tɛ nin ye. non n bɛna min fɔ. ayi bon i b'a dɔn an fɛnɛ n'o tɛ se la bila ko an ka sɛgɛ cɛ ta an yɛrɛ de b'a cɛ ta kɔrɔkɛ ka n'a bɔ. wala o tɛ se. iya o voilà an bɛ ka ɲininkali kɛ o. ne bɛ k'o de n fɛnɛ bɛ min f'i ɲɛna. kɔrɔ ye kɔrɔ de. ɲɛ bɛ ne la ne ye dasa pochette de ne kɔgɔlen ninnu kɔnɔ de. d'accord ok. dasa mana bonya cogo o cogo i bɛ jigin ne kɔnɔ. Mali rap Samifɛ kelen t'o ye bilen. sisan an bɛ don Mali rap kɔnɔna la. Mali rap n ka mɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ma maliyɛn rappeur bɛɛ lajɛlen de ma aw hakilina ye jumɛn ye olu ka ko la Mali rap ko la quoi ne mo parce que aw hakilina ye jumɛn bi Mali rap bɛ ka taa cogo min na aw hakilina ye jumɛn a ko la. non an y'o fɔ ka tɛmɛ an kuma non mais an ma fɛn dɔw bɛ an m'olu préciser quoi donc Mali rap ko aw hakilina ye jumɛn a ko la. bon Mali rap ko a bɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ni n'a ta cogo yɛrɛ parce que an kɔni ta ye dɔrɔn k'an sigi dɔrɔn mɔgɔ b'a fɔ ko Mali rap bɛ tan a bɛ tan dasago fɔ dɔrɔn de don sinon walayi i bɛ dɔnkili ɲɛnama da an ka cɛ foyi i tɛ lamɛn e yɛrɛ i bɛ n t'a dɔn n'i bɛ i mana kɛ cogo cogo quoi i bɛ talentueux dɔ ka son mɛn quoi mais i bɛ taa jateminɛ hali quartier la a dɔnnen tɛ mais min bɛ n'i jɔ dɔrɔn wo wa dɔrɔn jama bɛ kiiri tɔw kan dɔrɔn u bɛ paw bɔ a la dɔrɔn a banna donc jagoya. mais mun de la aw tɛ k'o style kelen kɛ mun na aw tɛ ka don o domaine kɔnɔna la. bon a bɛ na o mais pour le moment bi de tɛ parce que an filɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ kan sɛbɛlama fɔ. parce que a wagati donc Mali rappeur tɔw tɛ kan sɛbɛlama. ayi sa n lamɛn ba ye. ayi Mali rappeur bɛɛ bɛ kan sɛbɛlama fɔ. a lamɛn i ye question posé a b'o de jaabi. u ka son kɔrɔlen ta u nana cogo min na an fɛnɛ bɛ ka taa o cogo de la o. u ka son kɔrɔlenw ta duguma i k'a lamɛn i yɛrɛ b'a ye kan sɛbɛlama ko banna yen nɔ quoi mais ka tila ka n'u bilama lajɛ. jɔn n'a fɔ mais moi j'aimerais savoir quelque chose. k'u bilama lajɛ k'u bilama lajɛ i n'a fɔ jɔn kelen. parce que bi Mali artiste baden de dɔn. non mais Mali rap kɔnɔna la bi dɔw de bɛ yen olu fana bɛ ɲɛfɛ quoi i m'a faamuya olu ni fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tɛ kelen donc an k'u bilama lajɛ jɔn kelen a bɛ fɛ ka jɔn fɔ a kana siran tɛ quoi c'est-à-dire adamaden bɛ se ka parce que e bɛ ka a kana siran mɔgɔ ɲɛ parce que ni min bɛ yen o non siran tɛ olu b'anw ladi cogo min an fana bɛ se k'u ladi ten o. voilà donc an bɛ fɛ ka ne bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna artiste ta bi Bamako bi Mali yɛrɛ kɔnɔ bi dɔnkilidalaw bɛ yen i tun ye Madol ɲininkali Madol se dɔnkilida la. bon ne tɛ se ka n bɛ n'ale Abdul bɛ se dɔnkilida la Fakoli Lezi bɛ se dɔnkilida la Ouzibi bɛɛ bɛ se dɔnkilida la mais u lamɛnnen tɛ pourquoi. e bɛ fɛ k'a fɔ k'u bɛ ɲuman kɛ ni bɛɛ ye dɛ. non o tɛ u bɛ ka min kɛ an tɛ bɔ kan u tɛ lamɛn alors que dɔnkili yɛrɛ de y'olu ye olu yɛrɛ de ye musique ye n'an bɛ an kan ka an disi gosi n'olu de ye bi walayi
u bɛ ka ko sugu message sugu bɛɛ passer dɔnkili da cogo sugu bɛɛ ka ɲi depuis wagati min na depuis ne yɛrɛ bɛ e sɔrɔ ka se dɔnkilida la depuis ne yɛrɛ bɛ n t'a dɔn n bɛna f'i ye depuis maxi vacances mɔgɔ b'i sigi ka maxi vacances lajɛ Abdul Sko bɛ dɔnkili da a ka dɔnkili da k'a la e dɔnkili da yɛrɛ la maliyɛn tɛ yen Abdul Sko d'accord a ka dɔnkili ta i k'a lamɛn manamanakan kelen t'a kɔnɔ nka a ka dɔnkili n'i y'a lamɛn i b'a dɔn ni artiste yɛrɛ de Madolbi bɛ ten d'accord Fagoli Lezi bɛ ten a caman ka ca Ouzubi ninnu bɛɛ bɛ ten mais u tɛ lamɛn o u tɛ se ka palais fa o munna voilà parce que an bɛ période min na o ka tile t'o ye quoi an bɛ wagati min na ne fana n'o o tɛ lamɛn mais est-ce que aw bolo aw bɛna se ka lamɛn parce que moi je vois aujourd'hui aw fana bɛ ka essayer k'o chemin kelen de ta voilà c'est normal est-ce que aw bɛ se ka évoluer o sira kan an bɛ se ka évoluer système bɛ kow la ko e m'a fɔ ko an bɛ se ko an mun de la k'an to k'o kɛ yan ne ko n ko a bɛna kɛ mais bi de tɛ parce que n'i y'a fɔ e mago b'an ka gindo yɛrɛ de la san non c'est pas ka fɔ n'an ka sɛgɛrɛ o tɛ fier c'est pas ka fɔ ko ka sɛgɛrɛ la dɛ mais il y a quoi juste c'est-à-dire que an bɛna n'i ye ko daminɛ dugumala la i b'a dɔn ari in kɔnɔna filɛ yanni i ka yɛlɛ i b'a ye i bɛ forba furunin ah bon mais ni yɛlɛna mais bien sûr mais c'est normal ni yɛlɛna i tɛ dɔnkilida bilen o i t'i yɛrɛ sɛgɛn bilen wa i tɛ dɔnkilida bilen o de bɛ sira bɛ mais i b'a dɔn problème min ye moi je vois des gens sans mentir ne ɲɛ b'a la aw bɛ ka don dɔ de kunna quoi ça bɛ ka fɛn dɔ fɔ aw mago bɛ ka message dɔ de lase dɔ ma aw ka kumaw kɛcogo la quoi mais an sirannen don voilà mais a tɛ fɛ ka aw ɲɛsin a tigi ma direct la bonya de b'aw ni Mali artiste bɛɛ cɛ a bɛɛ n'a fɛn fɛn yɔrɔ o yɔrɔ foli bonya jumɛn b'aw ni Gaspi cɛ Mali Gaspi cɛ hein non an delila k'a ye an delila ka ɲɔgɔn ye mais a t'an dɔn mais an kɔni b'a dɔn lien foyi t'an ni Gaspi cɛ i b'a wɔni o kelen don Talibi lien mun bɛ n'a cɛ ne bɛ ɲɔgɔn dɔn bi tɛ Talibi awɔ mais e hakilina ye jumɛn de ye a ka silamɛya ko parce que Talibi kɛra silamɛ sa Talibi hijira de c'est-à-dire a taara Mali wagati de don changement ye diyagoya don mais aw hakilina ye jumɛn a la King Star yɛrɛ hakilina ye jumɛn Gaspi ko la Talibi ko la silamɛya ko la an bɛ kɔrɔ soutenir de kɛ ni nege b'an yɛrɛ la mais an tɛ se k'a kɛ sisan aw bɛ ka dɔnkili bila ka don ayɛrɛ ne m'o de fɔ ko ni nege b'an yɛrɛ la mais an tɛ se k'a kɛ sisan wa ale dafalen a tilenna ka bɔ Talibi ale mago bɛ fɛn fɛn la ale ko kɛ ka tɛmɛ an fɛnɛ mago b'o de la bi tant que an fɛnɛ m'o kɛ an tɛ se ka an ma sɔrɔ kɛ fɔlɔ i m'a faamu donc mɔgɔ min i sɛgɛnna quoi ni mɔgɔ min sɛgɛnna ka sabali o ala tan ne kɛ mais an minnu ma sɛgɛn fɔlɔ yɛrɛ jango an bɛ sabali bɔ fan jumɛn King Star vraiment an content don bi ka o y'an ka plateau kan ka na ye vous êtes des jeunes artistes dont talent b'aw la an bɛ dugawu de kɛ fɔlɔ o de ka gɛlɛn ni ko sugu bɛɛ lajɛlen ala ka ko in nataɲa hali bi ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan yarabi aw hakilina ye min ye ala k'aw tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan kuma kan laban jumɛn b'aw bolo ka se maliyɛnw ma ka se mɔgɔ minnu bɛ k'aw su nin wagati bon an kɔni an ka foli kɔni b'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ɲɛ b'an na fɛn fɛn tulo b'an na nin wagati in na ka fara aw yɛrɛ kan cɛw b'anw dɛmɛ an ka baara la trop an ka foli ba b'aw yɛrɛ o bɛɛ lajɛlen Mali kunnafoni TV bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw bɛɛ ni an donna artiste min gasi la artiste dɔrɔn tɛ mɔgɔ gasi la bɛɛ ka yafa ma ye denmisɛnnin fitinin kana na i yɛrɛ lasira mɔgɔ ye don ma ye donc an k'an mago to non siran tɛ parce que n'i bɛ don mɔgɔ gasi la ɲinɛ ma k'a sɔrɔ i t'a dɔn donc bon mais n ye tiɲɛ fɛnɛ fɔ ani donna mɔgɔ gasi la o tɛ kelen ye non tiɲɛ bɛ se ka digi dɔ la o e t'a dɔn k'i ye tiɲɛ fɔ a bɛ se ka digi dɔ la bon n'a digira min na o ka sa dɔrɔn c'est tout ayiwa aw fila k'o ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ cɛ mais ne bɛ se k'an non mais nin ye piège ye piège ba mais n'a digira min na o bɛ se ka sa kɛ artiste i tɛ ka don Mali rap dɔ b'i classé dɛ non non a b'a dɔn Debeto bɛ ka don a bɛ yafa deli la Debeto bɛ ka don i b'a wari de kun wala bon Debeto n'a b'a a ka hɛrɛ sɔrɔ la o ka ɲi o dɔ bɛ fɛ k'a fɔ k'a bɛ k'a ka hɛrɛ de non mais bɔfan ko de don ko bɛɛ bɔfan ko de ɲini d'accord ok bɛɛ b'i ka hɛrɛ de ɲini na ouais problème t'a la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen nin wagati in kɔnɔna la mɔgɔ i bɛ k'an suit an ka émission an k'an tolo émission kɔnɔna la an ka foli b'i ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ an ka PDG fo Amadu Jalo Mali kunnafoni TV tigi an ka foli b'i ye nin wagati in kɔnɔna la an bɛ King Star mɔgɔw fo vraiment merci à vous ka na an ka plateau kan an ka foli b'aw ye surtout mɔgɔ minnu bɛ message caman WhatsApp sanfɛ minnu bɛ question poser aw kana segin a kan ɲina an ma foli b'aw ye kumakan laban jumɛn b'aw bolo ka se artistes ma ani maliyɛnw ma minnu bɛ k'aw suit
Ame kena kuncenu. Ame magalama ba mulo ka artiste yi ali bu ka do fara cesiro ka do fara baraw kan. Ko be ko fe ko bare ne be ko fe. Mva iba kuma la tete surtout projet nataw projet munu me kana. Ani aka ko munu me kana abiska da dola ko nya fa. Bon projet chama ma mulo kana dona nata. Mais ame rom na sans degunen no santé mentir parce que en fla de ka anga barake gela la trop. Anga prise de voix est problème. Amano donc na fora if en fla de ka anga ko be gérer ta ko ga gelen don so ko wéré o bambulo ko fe kana album ko bi mixtape bu fem ba de bambulo ko fe kana mais vraiment amo be demena wallahi fanga foita awon ta fo ko King Star bina awon plateau inga ko ga tatti ka soro ma freestyle niveau ma dong li dinda ma bala li be dimage oh ay ay la ni so ja sharp ema yeninga nego be dab bebe igere gana atafta madam ingadi yani nyafiye ibe fanta febes King Zega on a King Star qualité go kuma gadi ye ite demanda inen gadi walita de la tia merda tia merda ansigile memie alikulu sanfe ntoye kolonga bo juruma me obe mago yani tula gabo kala ma ivazi ibe verse system be aga chao de qualité monster ne beat baga beat de qualité en kulo ma en beatiga ça c'est le donia tera fufiye ate fere anya mérité rapper u kacha tinyedo o e quantité ka system fale ga ju na fo berdem ala de berdem monster ne beat di amul ke ratata Gengshi ayi Gengshi auto gengshi non te gangere ayo ya pas de problème si ça sans plus tarder awa numéro jume ni mo mo ko la barakanal kon la ci kaw la soro bon manager be mais allez souvent les gars voyage ga chantro allez soro d'accord mais numéro be ngro ko mo ko ci kaw la soro la voilà bon o koni we bon am se ga fo ya manager flana quoi d'accord vas-y les gars numéro 70 83 88 03 d'accord to major donc allez am se ga fo allez en manager flana major tout le temps allez koni allez disponible no sur WhatsApp ou fa c'est que numéro ngade parce que agadi de ouais 70 83 88 03 ok mo banga sur la King Star mo la ni be fe ku de que ça soit pour des projets professionnels agra sugo ko jumere to professionnel li oho ibsu kula soro ni numéro na mais numéro be bla dugumani ala ni kra sonama donc absu kula soro klena vraiment en content nous ka ya nga plateau kambi merci d'être venu ngache patron c'est ça marketing na me yambulo ya rabbi ala ka jumana tama ame artiste blibli wa wore wule tuni kana nga plateau kani ala kra sonama kambe jumana ta patron voilà angata angan tolo kelenu merci